Bon vraiment an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka solution kɛ nin na pour que an bɛ se ka essence sɔrɔ jamanadenw bɛ se ka circuler. Essence bɛ komi duguni de bari i bɛ essence de kɛ moto la i bɛ taa duguni ɲini i bɛ essence de kɛ mobile la i bɛ taa feerefɛnw ta ka na. Bon n'a fɔra ko tigɛla jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔni an b'a ɲini Asimi fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen a baarada fara kumaba fara misɛnmanin kan ani ministre bɛɛ lajɛlen u ka se ka solution kɛ carburant ko bɛ nɔgɔya cogo min na. Carburant ko a ye mɔgɔ caman sɛgɛn mɛ bi alhamdulillah min ye arango tɛ yen i bɛ sanji ta comme d'habitude ci ka ciw la an bɛ autorité fo ka cɛ ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la an b'u kɔ hali bi u ka courage ta. Carburant ko in fɛn caman sirilen don déplacement la carburant na hali bi t'i ka baara la ni carburant tɛ a ka gɛlɛn bon tout ça kɔni an y'o gɛlɛyaw sɔrɔ ani mansin bɛ mun bolo n'a bɛ marcher ni essence ye olu bɛɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la mais ala ni barika ni dugawu kosɔn Mali kɔnɔ a bɔra dingɛ in kɔnɔ an bɛ ala fo an bɛ ala barika. Halisa an bɛ faamaw fana fo ka autorités fo n'u ka dɛmɛ n'u ka cɛsiri an b'olu bɛɛ ye mais halisa jamana in sisan an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi mouvement dɔw bɛ ka sɔrɔ mais halisa an bɛ dugawu de kɛ ala ka taa ɲɛ halisa ala k'u se. Kun dɔ fɛnɛ an yɛrɛ ka laɲini dɔw b'a la parce que dɔw bɛ olu b'u ka taɲini kɛ pour que gɛlɛya mana don u b'u ka taɲini kɛ a ko in kɔnɔna na parce que i bɛ caman ye u b'a fɔ an bɛ jamana ko la o tɛ jamana ko la tiɲɛ yɛrɛ la parce que i bɛ n'a ye k'a fɔ station yɛrɛ dɔw kɔnɔ i bɛ taa dɔw yɛrɛ ye u bɛ na bidon fa ka taa n'a ye i b'u ye de vue i b'a miiri yɛrɛ k'a fɔ u tɛ sɔn a ma k'a sɔrɔ u jogo yɛrɛ de yiralen filɛ nin ye an n'a nin tan c'est pour dire que caman bɛ jamana ko fɔ o tɛ jamana ko la olu bɛ yɛrɛ ko de la bon a nana ni dɔw ka baara tiɲɛni o b'a la. A nana yɛrɛ fɛnɛ ka don éducation na parce que a y'a to école yɛrɛ suspend na wagati dɔ la carburant dɔw yɛrɛ carburant bɛ ka don par jour o yɛrɛ kun ni wagati ta in o ka ca ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan bon o b'a yira k'a fɔ olu hakili la k'a fɔ carburant bɛ ka bɔli kɛ mais mɔgɔw de tun tɛ ka gestion kɛ ka ɲa parce que mɔgɔw bɛ ka ta ka mara u ka sow kɔnɔna na f'a yɛrɛ nana ni sababu ye dɔw ka sow jenina a ye ko caman kɛ an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ACE kɔnɔna na ka fɔ jiginɛ mɔgɔ ka yɔrɔ siège ba yɛrɛ o ye jenini sɔrɔ ka da tasuma ko kan parce que olu nana n'a ye k'u b'a d'u ka baarakɛlaw ne kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ essence kɔni pour le moment an bɛ don min na i ko bi kɔni a bɛ ka sɔrɔ hali ni i tɛ na station na dɔrɔn ka ta ka taa mais a kɔni bɛ ka sɔrɔ parce que gɛlɛya minnu tɛmɛna dɔgɔkun tɛmɛnenw na an t'o kɔnɔ tuguni. Don fɔlɔ ne taara station na ne ye n jɔ station na bon ne ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ yen ko carburant tɛ yen bon finalement ne fana ye n jɔ bon ne ye n jɔ depuis 11h fo 19h moins comme ça bon tur bɛna se ma dɔrɔn a ɲagamina ko essence banna ne fana taara so ne ye n ka moto jɔ n ma se ka fɛ ne yɛrɛ n ka moto kulukulu ka taa fo so cɛ voilà mais o ma n découragé carburant wa ne yɛrɛ ye carburant ta kunun cɛ n taatɔ so ne ye n jɔ même pas 10 minutes voilà même pas 10 minutes comme an ka aran tun ye moto aran ani mobile aran bon ne kɔni y'a sɔrɔ bi station na jama tɛ tɛmɛ bon mɔgɔ cayalen ba mɔgɔ 5 dɔrɔn sinon hali ne bɔra image kɔrɔ yɔrɔ lajɛ centre islamique yɔrɔ lajɛ comme ne bɛ Lafiyabugu de voilà yen yɔrɔ la ne tɛmɛna ɲɛ b'a la mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen.